Assimi Goïta. Alhamdulillahi rabbil alamin, an bɛ Ala tanu ka barikada ka sali danfɛnw la sɔn hɛrɛma kan, n'o ye Ala kira ye a n'a somɔgɔw ani maa o maa y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka taa jɔ don se Ala ka ne aw bɛɛ ye o jamakulu sanuman in fɛ. Bi waajulu kɛnɛ kɔnɔ, an bɛ Muntugula an karamɔgɔ a Cheikh Amadu Sidibe ale ka mawuludu kɛnɛ kan min kɛra ka bɛn décembre kalo ma san 2020. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na an karamɔgɔ a Cheikh Amadu Sidibe ale ka welekan jaabi. Baara kunfɔlɔw daminɛna min dɔ ye soboli ye fo ka taa se an karamɔgɔ a Cheikh Amadu Sidibe a ye bonya caman ta k'a ɲɛsin maa dɛsɛbaatɔw ma, n'o de ye ka balo d'u ma ani ka tila ka nafolo ta k'a d'u ma walasa ɲɔgɔn dɛmɛ ani hinɛ ɲɔgɔn na min fɔra silamɛya kɔnɔna na, ka se ka o misaliya jira silamɛ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Ala kira cikun ye hinɛ ye. Wa silamɛ o silamɛ ni Ala ye se ni dɔɔni k'i ye, a ka kan i ka hinɛ i silamɛ tɔɲɔgɔnw na. Kɛnɛ sigilen tumana min na, baara kunfɔlɔw bɛ daminɛ ni folikanw ye min sɔrɔl'o la, an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. N bɛ barika da Ala ye, n bɛ barika da Ala ye kosɛbɛ. Tiɲɛ. Nin kɛnɛ sigilen min filɛ nin ye. Ayiwa. Aw tun k'an ɲɔgɔn kɛ dɛ. An bamanan ɲɔgɔnna ma. Ale ma deli ka kɛ yan ɲɛnama ye. Ayiwa. Belebele min nalen cogo nin ye. Ayiwa. Musa kɛ bara alihamudulilahi rabil alamina. Alhamdulilah. Ka bɔ gesɛrɛ na ka na yan. Ayiwa. Bɛɛ lajɛlen min hɛrɛ sɔrɔ nin ko kɔnɔ. Alhamdulilah. Mun cogo la. Ayiwa. A bolola min bɛ yen. Tiɲɛ don. A ka ca. A tɛ. Bɔn dara fɛnɛ bɛ ten. Tiɲɛ don. Bon Ala y'a kalifa anw mun fɛnɛ mɔ. Hatɛ. Alhamdulilayi. Rabbil alamina. Kɛsu si tɛ yan. Ayiwa. N'a a bolonɔ tɛ min kɔnɔ. A da y'o ye. Hali ne alimami min filɛ nin ye. A tɛ. Alimami ka ɲi Ala yɛrɛ de b'o dɔn. Siga t'a la. Alimami ka ɲi Ala de b'o dɔn. Tiɲɛ. N bɛ kuma ka dan o yɔrɔ la. A tɛ. Komi n tɛ se kuma ɲɛnama. Walahi a ɲɛna. N'o tɛ tiɲɛ tiɲɛ la ɲɔ hɛrɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen. A tɛ tɛmɛ nin kan. Ala sago aw sɔrɔ. Sagotigi Ala ye. Mɛri ma yan sɔrɔ. Ayi. A ye ne ci ka na. A tɛ. O tuma n'i sera yan. Naam. N ka foli kɛ. A tɛ. Komini bɛɛ kɛnɛma deli ka sigi a ka komini na fɔlɔ. Alahu akibaru. O tuma a bɛ Ala fo bi ka Ala barika da. A ka kan. Hali bi a seko kɔ hɛrɛ. A tɛ. Ala k'a di komini den bɛɛ lajɛlen ma. Yarabi yarabi yarabi. Seko ye bonya min k'ale yɛrɛ ye. A tɛ. Seko nana a y'a sen d'a kun ka taa foli k'a yɛrɛ la. Ayiwa. N'i ye mɔgɔ ci fa karamɔgɔ caman nana yan. A tɛ. O tɛ dugutigi ka so yɔrɔ dɔn. Ayi. O tɛ mɛri ka so yɔrɔ dɔn. Ayi. Mais komini dugu si tɛ yen, alimaminaka si tɛ yen ni Seko n'a tɛ ɲɔgɔn dɔn bi. Siga t'a la. Komini foyi ti kɛ ni Seko ma t'i sen jɔ a kɛnɛ kan. Tiɲɛ don. A n'a bolola nafolo. Walahi. O tuma a bi foli kɛ Seko la, foli belebeleba. A ka kan. A n'a nɔfɛ mɔgɔw. Tiɲɛ don. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye sen i yɛrɛ se yan. Naamu. Seko kama. A tɛ. Seko ka dayankuru kelen dubabu. A tɛ. Ala k'a minɛ i ni kɔ bɛɛ ma. Yarabi yarabi yarabi. Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ami ami. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'i sen da i kun ka na. Naamu. Ala kana baasi foyi k'i la. Yarabi. Masa silamɛw tanga ɲini ko Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. Ayiwa. An bɛ sinsin ni Ala faama tɔgɔ barikama ye. Ka kan. Ala min y'a daminɛ n'o Ala de b'a laban. Siga t'a la. Ala foli kɔ ka barika da ni ka waleɲuman dɔn. An bɛ sɔli a ka kiraba in kan. A n'a ka so dunge sanumanw, a n'a ka sahaba ɲumanw, ani maa o maa tugula kira kɔ ni baara ɲuman ye yan lahara don cɛ, Ala ka ne ni aw y'o la. O kɔfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni kelenya foli ye, ani badenya foli, ani sinjiya foli. O de ye Ala k'a ka hinɛ a n'a ka kisi a n'a ka barika, Ala k'o kɛ k'an bɛɛ lajɛlen labɔ. Maa o maa y'i sɛnsɛn k'i se nin kɛnɛ sanuman in kan, ni jamakulu sanuman in cɛ la, an b'a ɲini Ala fɛ i sera yan ka hamina min to i la, i kana segin n'a ye fo Ala k'a dilan. Yarabi. An ka jamana Ala k'a basigi. An ka jamana faamaw Ala k'u kɛ laadiriw ye. An ka jamana dɔnnibaaw Ala k'u kari. O kɔfɛ kuma jan ti an bolo. An bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo. Furukanu tɔgɔ la, n'o ye madarasaso ye. Seku ka denmisɛnw bɛ kalan na kalanyɔrɔ mun na, karamɔgɔw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'u dakuruɲɛ ta k'a di ne fitinin de ma, ko n k'a lase jama ma, ko dɔ wɛrɛ t'u bolo ni foli ani waleɲuman dɔn ani barikada, k'u b'o kɛ ka ɲɛsin nin sekuba in ma. K'a ɲini Ala fɛ a ka nali nin sigida in na, Ala k'a kɛ hɛrɛ ye, Ala k'a kɛ bonya ye. An bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ a hɔrɔma na, Ala k'o kɛ an n'aw bɛɛ lajɛlen ye. Ko k'a fɔ seku ye, olu ye fɛn damadɔ jateminɛ a la. Mudiri ye kuma min fɔ an ɲɛna sanni a yɛrɛ ka se kɛnɛ kan. O de ye Seku nali min kɛla yan, a hamina ni fɛn fɔlɔ min ye, k'o de ye dɔnni ye. A hamina ni a ka denmisɛnw ka kalanko ye. Dɔnnibagaw taamasiyɛn bɛ kɛ ni mun ye? N'i y'a mɛn dɔnnibaga, dɔnni kuma de bɛ fɔ fɔlɔ, o de la a bɛ fɔ ko dɔnnibaga. Mɔgɔ ka dɔnnibagaya ti dafa fiyewu f'i ka dɔnni de sɔrɔ. Seku hamina ni fɛn min ye a ka nali la yan, o de ye denmisɛnw ka kalan. Karamɔgɔw b'a fɔ an ye siɲɛ caman ko ni mɔgɔ fatula, i bɛ taa ka fɛn saba to i kɔ. O fɛn saba dɔ la kelen ye jumɛn ye? I bɛ taa ka den ɲuman to i kɔ min bɛ dugawu k'i ye. Seku hamina ni o ye k'o y'u dabaliya ban. O b'a yir'u la ko sekuya min bɛ fɔ a la ko tiɲɛ don. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka barika don an na. O kɔfɛ, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na Seku fɛ, a b'i k'a balima de ka teriya don i n'a cɛ. A bɛ kɛ naloma kɔnɔ ko e de ko ka di Seku ye ka tɛmɛ tɔw kan. Mais o ye maabaya taamasiyɛn de ye. Maaba o maaba diɲɛ kɔnɔ, n'i n'a jɛna, ni Ala kama maaba don, a bɛ ɲumanya min ta k'a ɲɛsin e ma, e de bɛ miiri k'a fɔ ko nin ni ne de ka di ka tɛmɛ tɔw kan. K'a sɔrɔ a bɛ ɲumanya min kɛ ni e ye, a bɛ ɲɛsin e ma ni kɔnɔjɛlenya min ye, a b'o de kɛ bɛɛ la. Min ta ma k'i ɲɛna, o de ma k'i ɲɛna. N bɛ jama silamɛ bɛɛ lajɛlen fo. N ye bɛɛ don kɛlɛmantoya rɔ. Ne Jamuru mankan don. N'i ye n ye kɛnɛ nin kan yan, ne tɛ mɔgɔ dogolen, ne man ka na ka n den kɛrɛfɛ. Nka n ka yan sɔrɔli sabu kɛra jɔn ye? O y'a ka mɛri ye, n'o ye Bina ye. Bina Dumuya, ale fana ka danga o ye Awa ye, a bɛ fara kɔ yan. A ye n wele sɔrɔ dugutila fɛ, a ko Jamuru na an ka sekoba min b'an fɛ yan, a ka mawuludi bɛ yan. Mawuludi ma bɔ mawuludi la dɛ, a bɛɛ Ala ko de. Ɔ n ko ni Ala sɔnna, ni dugu jɛra, n bɛ n kunkolo pɛntiri ka na, komi a ka sira ka ɲi, o ye n kunkolo kɛ bilenman ye. Ala sago sago, wa Ala k'an bɛɛ bɛn ni hɛrɛ ye. Seko, n ka foli b'a ye, ɔ a ka dugawu kɛ n fana ye han. Ala sɔnna. Wasalaam. Ala fo k'a barika la. Walahi. An ye layiru dɔ ta ɲɔgɔn ye o lon. O de ye k'a fɔ ni Ala ye an ɲuman sigi diinɛ baaraw la, an n'an janto ɲɔgɔn na. An si tun b'a dɔn k'a fɔ k'o bɛna déroulé ka na bɔ ni nin sira de ye. Ko don min na ani jamakulu sera an ma Sikaso, k'a fɔ tɔn dɔ sigilen b'a bolo, tɔn in tɔgɔ ko Tɔyifatula. Ne ko a ma ko karisa, an tun ye kuma min fɔ Makan, ko nin ye kuma de tiɲɛtigiyalen ye. Alahu akubar. O tuma bolibaga n'o ye sonsolibaga sɔrɔ, o ye tɛmɛ an ka taga ye. An ka taa. O tuma anw bɛ jɛkulu in na, an bɛ Ala subahanahu wa taala ka diinɛ dɛmɛ ni an seko dan bɛɛ lajɛlen ye. An b'a ɲini Ala fɛ, nin jɛkulu in, mɔgɔ o mɔgɔ ye a faamuya, i cɛsiri a la. N'i m'a faamuya, i cɛsiri a la. Amadu yɛrɛ ka personnalité, a yɛrɛ ka hadamadenya, jɛkulu in sigilen bɛ o de kan. Allahu akbar. Tɛmɛlen kɔfɛ, tɔgɔbaw bɛ jɛkulu caman na, mais u t'u tɔgɔ mérité. U t'a dɔn k'a fɔ tɔgɔ in kan ka boli a nɔfɛ cogo di, k'a kunbɛn cogo di. Maa y'a sɔrɔ Amadu ye tɔgɔ min da tɔn na, tɔn in n'a ma tɛmɛ a kan kɔni, a ma jɛn ni sira ye. Allahu akbar. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a ku an si la, Ala k'a ku kɛnɛyaw la, Ala k'an bɛɛ sago di, Ala k'an bɛɛ ka laɲini da. An y'a ye k'a fɔ a tugulen bɛ an ka karamɔgɔba kɔ, n'o ye Sheikh Sherif Ousmane Madani Hayidara. O ye kumakan minnu fɔ, a n'a ye laɲini minnu di an ma, a bɛ k'a sen da o sen da nɔ kan. Tiɲɛw tɛ ɲɔgɔn bila. An nana ka na ɲɔgɔn sɔrɔ leader kɔnɔna na. An bɛ Ala fo k'a barika la. Leader cɛden duman dɔ don, ŋana dɔ de don. Tuma cɛw k'a fɔ karisa ma cɛ, se k'i kɛ musobakɔrɔ ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kɛ mɔgɔ ye min bɛ sɔn ka tugu mɔgɔ kɔ tiɲɛ kan. N'a ye mɔgɔ ye a bɛ tiɲɛ baara la kuma o kuma, a ka sɔrɔ o de ye an ka laɲini ye. Sitanɛ jugu dɔ bɛ yen, o ye o tigilamɔgɔ ye. Mɔgɔ min bɛ sɔn k'a yɛrɛ majigin tiɲɛ ye. An kelen kelen bɛɛ nin de bɛ ka an jɛ. Faamuyali ko ɲuman d'an ma. Tiɲɛ t'i baden fɛn ye. N'a bɛ yɔrɔ min na don min na, dɔw la tun mu'min, silamɛ ɲuman ka fɛn tunulen de don. Walahi. N'a ye dɔrɔn i bɛ sin ka I b'a ta, i b'a ta. Sitana yɛrɛ bɛ siran o tigi ɲɛ. Walahi. Sitana jigi bɛ tigɛ o tigilamɔgɔ. Ka ɲuman kɛ n'i ka nafolo ye. A ye sabali. Ala subahanahu wa taala. A ye sabali ne baw. Ala kama a ye sabali. Ka tila k'a kɛ dogo la. Ee nin yɔrɔ in ka ko ka gɛlɛn dɛ. A ye sabali. Tɔgɔ la dakuruɲɛ kelen k'o fɔ ka bɔ kuma kɔnɔ. Sigi la bi, an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min cayara, o de ye cɛw caman tagara k'u musow to. An ka cɛden minnu bɛ yan, an b'u kalifa Ala ma. Yarabi. Olu bɛ baara min na, Ala k'u kisi, Ala k'u se, Ala ka fanga d'u ma, Ala ka jamana bɔsi. Yarabi. Misaliya kelen, ka an bɛɛ su ka kɛ Amadu ta in ɲɔgɔnna kan. Suma min tilara bi tilegan in na, o n'a ɲɔgɔnna caman a dara o kan. An k'an cɛsiri nin na dɛ. Nin de ye alijanna sababu ye dɛ. Alhamdulilahi rabbil alamina, Ala sɔnna k'ale di Mali ma. Cɛ minnu bɛ yen ni Mali k'a kɛ waso n'u ye mawuludukɛlaw cɛla, jarekɛlaw cɛla, Seku Amadu ye cɛw dɔ ye. Ala sɔnna a ka wele sera an ma ko an kana fara a kan ni ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn Ni Ala kira sɔrɔli ye, n'o de ye mawuludu ye. N'i y'a mɛn Seko Amadu, Seko Amadu, ale yɛrɛ tɔgɔ de dan bɛ Ala kira la. Bonya min b'a kan, karama min b'a kan, sekoya jala n'a kɔlɔsi ni a banfila ni a disa don, o bɛɛ lajɛlen sɔrɔla cɛ kelen min sababu la, o de ye Ala kira ye. O tuma Ala y'ale sɔn bi k'a bonya k'a kɛ fɛn ye bi, o kɛla cɛ kelen min sababu la, o de ye Ala kira ye. Ɔ o tuma ni wari b'a bolo k'a di Ala kira ma, a b'a di, ni sanu b'a bolo k'a di Ala kira ma, a b'a di. Ɔ nka a kelen tɛ se ka Ala fo nin na, o foda tɛ a kelen fɛ, fo ka mɔgɔw fara a yɛrɛ kan. An ka jɛ ka Ala fo ni ka Ala waleɲuman dɔn ko Ala ni ce Ala kira ko la. Ala min ko la in shakartum la azidannakum wala in kafartum in azabi la shadid. Ko n'an y'ale Ala fo k'a waleɲuman dɔn k'a bɛ dɔ fara an kan. O la Seko Amadu y'an wele o de la, ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. Nin ye laada y'a fɛ, nin t'a fɔlɔ ye, nin t'a filanan ye. O de kama san o san n'a y'a kɛ, Ala bɛ dɔ fara a kan. San o san n'a y'a kɛ, Ala bɛ dɔ fara a kan. Wa o cogo kelen don, cɛ o cɛ n'i b'a fɛ k'i ɲɔgɔnnaw dan, kɛ mawuludu kɛlɛ ye, kɛ ka ziyarɛ kɛlɛ ye, i bɛ k'i ɲɔgɔnnaw dan. Cɛ o cɛ n'i b'a fɛ kɛ ka kulu ye, kɛ mawuludu kɛlɛ ye, i kɛ ka ziyarɛ kɛlɛ ye, i bɛ ka kulu ye. Cɛ o cɛ min t'i la, o bɛ taa lahara. O tuma Seko Amadu ye cɛw dan ni Ala kira de ye, a ye cɛw dan ni maaba ko de ye. O la an sera o kɛnɛ de kan bi, ni ka na fara kan ka Ala fo ni ka Ala waleɲuman dɔn. Mundukola n'a lamini bɛɛ, Dara n'a lamini bɛɛ, e yɛrɛ ye jama ye yan. Maa mɛ maa ci, a gatigi bɛɛ tun bɛ yan, a alimami bɛɛ tun bɛ yan. An yɛrɛ bɔra Ɲamakɔrɔ zawiya la, an ni jamaba de nana ka na fara u kan yan. Ni faw ni baw ni Ɲamakɔrɔ zawiya maakɔrɔ, an bɛɛ lajɛlen nana ka na Seko Amadu fo ni ka waleɲuman dɔn. An nana gurukuma cɛdenw fana sɔrɔ yan, minnu ka hakili an ka fara ɲɔgɔn kan, bɔnnikan kelen di bɛlɛ ta, kɔnɔkulu jɛlen de bi bin fɔ. Farafarali min y'i bɛɛ lajɛlen kɛ kɛ ba kelen fa kelen, anw minnu ko maa ɲuman ko ye tiɲɛ ye. N'o tɛ tiɲɛ da delen nkalon bɛ s'a la dɛ. Hayidara ye nin fɔ an ɲɛna ka caya dɛ. A ko n'an an da de la, ni tiɲɛ da de la, n'a mɛ kuma, nkalon bɛ ka kuma don o don, mawuludukɛlaw bɛ ka buruja don o don, ziyarakɛlaw bɛ ka buruja. Ɔ ni tiɲɛtigiw mɛ kuma, nkalon min bɛ ka kuma, a bɛ ka mɔgɔ hakili ko o ye tiɲɛ de ye. O tuma an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. Tenintigi minnu nana ko Ala ti nin kɛ bɛɛ ye dɛ. Olu jɔlen bi yan waati min na, ni ka mawuludukɛlaw garidi, u ɲɔgɔnna dɔw jɔlen bɛ baari bo da la ka gulɔminaw garidi. E t'a dɔn ko cɛw sɔnfɛn tɛ kɛlɛ Ala fɛ. Walahi Ala taala t'o kɛ bɛɛ ye. O k'a dɔn an sigi o sigi, a n'an wuli o wuli, an bɛ dugawu kɛ finitigiw ye, i n'a fɔ Seko Amadu y'a ɲini an fɛ cogo min na, i n'a fɔ an yɛrɛ sigi o sigi, Hayidara b'o ɲini an fɛ cogo min na. Heyi, Hayidara ko an ma ko jɛgɛ ka dugawu kɛ baji ye, o tɛ jɛgɛ kɛ cɛfarinya koyi. Jɛgɛ bɛ ka dugawu kɛ baji, a b'a k'a yɛrɛ de. An ka dugawu kɛ finitigi ninnu ye, k'an b'a k'an yɛrɛ de ye. N'a ɲɛna finitigi ninnu bolo, alihamudulilayi. N'a ma ɲɛ finitigi ninnu bolo, cɛ caman dalen bɛ sunɔgɔ la, i bɛ wuli dɛ. N'i y'a mɛn an ka mawuludu kan, an ka ziyara ka jamana basigilen don. O tuma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn, ka dugawu k'u ye ni ka dugawu ɲini u fɛ. O tuma hali bi ka Seko Amadu fo ni k'a waleɲuman dɔn. O tuma se filɛ ye, an tɛna kuma kunda janya, an bɛ kuma kunda surunya nin yɔrɔ in na ka so wele Ala kira la. Akishakun bada alfi dalalati takadama zikiru madadaharu yukra'u sallallahu alaihi wasallam. Hani an lana minhu shafa'atu fi gadi. Hani an lana minhu shafa'atu fi gadi. Yanalu ridaha kullu abdi muwahidi. Alaka ta'an fi zanbi aw an ta'ammudi. Alaka ta'an fi zanbi aw an ta'ammudi. Jarairuna tumuha bijahi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Iza shufi al mahbubu jaza al mubaharaju sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ, an karamɔgɔ a Sɛki Amadu Sidibe, ale min kɛra sababu ye ka nin mawuludu kɛnɛba in sigi, a bɛ kuma ta. A ye laseli min kɛ, an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. Walanda dɔ bɛ yen, an bɛ n'o de ta sisan. Aya karamɔgɔw, naam, a y'a tulo dayɛlɛ. Aya a bɛ waajuli kɛ diɲɛ de kan cogo. Aa de tiɲɛ sa la. N'o kɛra, Ala bɛ den ɲumanw d'a ma, wa a bɛ furumuso ɲumanw fana sɔrɔ. Walahi o ye tiɲɛ. Diɲɛ kɔnɔ garisigɛ dɔ bɛ yen, ni Ala y'o d'i ma, falen cogo t'o la ni tasuma tɛ lahara dɛ. Subhanallah. O garisigɛ o y'i kelen da ye. Tiɲɛ. Furumuso b'o la. Aya. Woloden b'o la. Ayiwa. Maa tɛ taa minɛ i ba nɔfɛ k'i m'i ba ladamu dɛ. Ayi. I tɛ taa minɛ i fa nɔfɛ k'i m'i fa ladamu. Ayi. Minnu fɔlen filɛ ninnu de ye fɛn ye Ala b'i ɲininka a la lahara. Alahu akibaru. A kana taa u ja fɛ. Tiɲɛ. O tuma walanda min b'an bolo. Naam. An bɛna wuli n'a ye. Ayiwa. Naam. Bisimila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. An ye kow daminɛ ni Ala tɔgɔ ye, Ala min ye kow daminɛ n'o b'a laban. Ni Ala min tɛ an tɛ sigi nin yɔrɔ in na yan, an y'a daminɛ n'o ye dɛrɛ. Naam. Naam. وقال أبو بكر الصديق رضي الله عنه. A ko nin minɛna ka bɔ Abubakari Sidiki la, ale de y'a fɔ dɔnnibaaba kun don. N'i ma Abubakari Sidiki dɔn, ale de kun ye Ala kira burankɛ ye. N'i ma Abubakari Sidiki dɔn, tɔgɔ saba welela la Maka. A fɔra a ma Abubakari Sidiki, a fɔra a ma Abulu Kafara, a fɔra a ma Abu Bikiri. N'i kɛra cɛ o cɛ lahara jɔ kɛnɛ kan, i tɛ se k'o bɔ cɛtigiya la. Alahu akibaru. Ale de ko don. Ko ɲɛ saba bɛ yen, a y'o ɲini Ala kira fɛ. A ko Ala kira Muhamadu, ne b'a ɲini i fɛ i ni ne ka jɛ ka kɛ badabada ye saya k'an fara. Ala kira ye tɛgɛ d'a ma ko Ala y'o kɛ ka ban. A ko a filanan ye min ye, n b'a ɲini i fɛ ne Abubakari salen ani Ala kira bannen, an kaburu fila ka sɛmɛ ɲɔgɔn na, Ala kira ye tɛgɛ d'a ma ko Ala y'o kɛ ka ban. A ko n b'a ɲini i fɛ lahara don ne ka sankanso n'e ka sankanso alijinɛ kɔnɔ a fila ka sɛmɛ, Ala kira ye bolo fila gɛrɛ ɲɔgɔn na, a k'o kɛra. Alahu akibaru. Abubakari Sidiki denmuso, Ala y'o furucɛ kɛ Ala kira Muhamadu ye. Sallallahu alayhi wa sallam. Ala y'u ka jɛ laban tiɲɛ kan. Walahi. K'a laban laban kan. Tiɲɛ. Ɲuman kan. N'i taara Maka, n'i donna Babu Salamu donna fɛ. Arawda yɔrɔ la, i bɛ giraji finman min ye ɲuman bolo la, Ala kira dan bɛ, Abubakari Sidiki b'a kɛrɛfɛ, Seyidina Umaru tugu bɛ o la. O tuma a y'o kuma min fɔ o sabatira. Tiɲɛ. Ala ka hiji nɔgɔya an ye. Kuma in minɛna ka b'o la. Non. الظلمات خمس ولها سراج خمسة. A ko dibi ye duuru ye. Silamɛw, dibi ye duuru ye nka yelen fana ye duuru ye. Alahu akibaru. Naam. أولها. A ko a fɔlɔ fɔlɔ. حب الدنيا ظلمة وتقوى الله سراج لها. A ko ni maa min ye diɲɛ kanu, a k'o de ye dibi ye sa. Ɔ kuma banna o. Diɲɛ min filɛ n'an m'a kɔ, a ti sɔrɔ dɛ. Ayi. A y'a janto o la silamɛw, diɲɛ ti sɔrɔ. A ti sɔrɔ. Se min ye ni Ala y'a d'i ma, a don Ala ka diinɛ la. Ala. Walahi n'i m'a di, i bɛ sa k'a to yen don dɔ. Walahi. A bɛ wele de ko tiɲɛ. Walahi. I ka mobilibaw tiɲɛ, sankanso tiɲɛ, furumusow tiɲɛ, tiɲɛ, du joli joli du tɛrɛ tiɲɛ, foro tiɲɛ. Ala. A bɛɛ tiɲɛna. Han? Walahi. Alahu akibaru. Diɲɛ kɔnima, aa o ye dibi de ye. O ye tiɲɛ ye. A ko nka. Aya, yelen min b'a ɲɛ. وتقوى الله سراج لها. A ko yelen min b'a ɲɛ, o de ye Ala ɲɛsiran ye. A y'a jija ka siran Ala ɲɛ. Walahi. N'a siranna Ala ɲɛ. Aya. Walahi dibi t'a sɔrɔ. Alahu akibaru. Naam. والثاني. A ko a filanan. الذنب ظلمات والتوبة سراج لها. A ko jurumu ye dibi de ye. Tiɲɛ. Ɔ an bɛ nin kuma la n badenw. Aya. Ala k'a n'a janya maa dɔ sigi mɛ hali sɔrɔ o ma saafo seli. O ɲinɛna. Saafo juru bɛ dɔ ka na fayiri ko tɛ dɛ. Ayi o ye dankɔrɔmaw ta ye dɛ. Suna y'ale ta. Naam. A ko jurumu ye dibi ye. Aya. A ko tuubiya. والتوبة سراج لها. A ko yelen min b'a ɲɛ o de ye tuubili ye. Alahu akibaru. A ye tuubi ka bɔ jurumuw la. Tiɲɛ don. Ala k'an bɔ an jurumu. Ya Rabbi. Naam. والثالث. A ko a sabanan. القبر ظلمة ولا إله إلا الله سراج لها. A ko kaburu ye dibi ye. Aa dibi min ma sugu dɔn. Kaburu ye dibi ye. Naam. A ko yelen min bɛ kaburu kɔnɔ i ɲɛ. Aya. O de ye la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alayhi wa sallam. Aa banigɔ hinɛ. N'i ma kaburu dɔn. Naam. O de ye saw so ye. N'i ma kaburu dɔn, o de ye dangalaw so ye. N'i ma kaburu dɔn, kaburu ye tasuma daga ye. N'i ma kaburu dɔn, o de ye sajuguw so ye. N'i ma kaburu dɔn, bundeliw so don. N'i ma kaburu dɔn, kaburu ye ɲininkali yɔrɔ de ye. N'i ma kaburu dɔn, kelennadali so. N'i ma kaburu dɔn, o de ye ɲɛnafin so ye kaburu. Ala ka yelen nɔgɔya an ye. A ko yɛlɛ min bɛ kaburu kun aya o de ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. A y'a dadege nin na wallahi ala ka nɔgɔya n ye. والرابع a ko a naaninan الصراط الظلمة واليقين سراج لها a ko siratu ye dibi ye. Ala kɛ anw fɛ yan dɔw bɛ yen u bɛ sin k'a fɔ ten siratu an b'a tigɛ o. Awɔ pɔn tɛ dɛ. Deuxième pɔn tɛ troisième pɔn tɛ. K'u y'a nɔgɔya de. Siratu a non an b'o tigɛ siratu tigɛ ala k'a nɔgɔya an ye. U y'a nɔgɔya dɛ Segu. O tɛ dɛ. Ayiwa. A ko siratu tigɛ dibi don. Yeelen min b'a ɲɛ o de ye ala kelibanciya ye. O ye tiɲɛ ye. An balakaw. Ayiwa. Ala kelibanciya yɔrɔ in na aw ni ne de b'o la dɛ. Naam. الخامس a ko a jamakulu duurunan. شاهد الزهري a ko seere jugu. Ɔ baara banna o. Monsieur le avocat. Monsieur le avocat. Ayiwa. Shahidul Zur. Seere jugu. Seere jugu. I ka jakarata ka taa bere kɛ k'i den walo k'a fa. Ayiwa. Ka tila ka cɛ dɔ sɔrɔ bubu b'o kan na ko k'a fɔ k'i nɔ tɛ. Awɔ. Est-ce que. A ka avocat bɛ min a ka avocat filɛ ne de don. Awɔ. N ka client a nɔ tɛ. Awɔ. Est-ce que. Cɛnin bɔ bila nka dɔ den fara moto la. Walahi. I den bɔnna marifa la k'a ka moto minɛ a la. Walahi. Nka halisa min y'o kɛ défendant b'o la k'o k'a avocat. Tiɲɛ. Segu. Ne tɛ maa tɛ nin fɔ sa. E min y'a kɛ n'a kun y'i den kun ci. Walahi e ti k'a ka avocat. A ye fɔ k'a sa. O tuma seere jugu. Naam. Kojugu da don ala fɛ yen. A ma ɲi. Naam. كأنما قتل نفسه وقتل من شهدت له A ko a bɛ seere jugu bɛ komi a ye ni dɔ de faga. Allah. N'i ye seere juguya kɛ a ye komi i ye maa dɔ de minɛ sa k'o fa de. Allahu akbar. A bɛ faamu de. Komi i ye kiiritigɛla faga. Awɔ. Naam. والشهادة الزهر يخرج لسان يوم القيامة ككلب A ko seere jugu u b'o mɛlɛkɛw b'o nɛ bɔ lahara don k'a kɛ nɔngɔn hakɛw ye k'a melenka k'a la komi wulu nɛ. Allah. Seere jugu. A ye avocat ya kalan nka a y'a kalan tiɲɛ kan. Tiɲɛ don. N'o tɛ a tɛ nɔgɔya sini dɛ. A ma nɔgɔn. Naam. السادس A ko a jamakulu wɔɔrɔnan. شارب الخمر A ko bulɔ min b'a ban. A banna o. O la ɲɛ minbaw a ye na yan. Jili minbaw. Ayiwa. Ɲɛ minbaw. Ayiwa. Divin rouge minbaw. Chapalo minbaw. Ayiwa. An ka kuma fɔra. Ayiwa. A ko bulɔ min b'a ban. Naam. Naam. لأنه شارب الخمر كأنما قتل أمه وأباه وقتل 60 نبيا A ko bulɔ minna jurumu bɛ yen komi maa min y'a ba n'a fa jɔ k'a fa de. Bulɔminɛ jurumu k'a bɛ komi mɔgɔ min ye nabi ɲuman dɔ jɔ k'a kunkolo tigɛ de. Est-ce que. Ɔ ma ban. Nka jo bɛ yen jo tɛ se ka jɔ a sen fila kan f'a k'i fa. Awɔ. A jo. A falen bi taama ka na faliw sɔrɔ u ka da la ka na fɔ faliw ma bonsoir. Oui. A b'a lajɛ fali don dɔrɔn a b'a kɔ don. Walayi ala jo. Tiɲɛ. O den suguw de bɛ yan. Ayiwa. Olu k'u kɔfɛlen don ka kɛ ma piège ye. Naam. Ka bugulu sen fila don u tulo la. Tiɲɛ. Sunkalo la cɛkɔrɔba bi sun. Ka seli ka hiji kɛ mɛ a bɛ bɔ ka na den sigilen sɔrɔ a bɛ ka kini dun 10 heures waati. Walahi. A b'a fɔ Karimu e ma sun wa dugujɛ ye ne minɛ. I ka sun sini han o y'o bannen ye. Pewu. Pewu. Den min bɛ n'i ka sun n'i ka hiji daji lahara don. Ala. Den min bɛ n'i ka ɲumanya bɛɛ daji lahara don. Tiɲɛ. A bɛ faamu de. Tiɲɛ don. N'i y'i den hɔrɔnmɔ diɲɛ kɔnɔ yan. Naam. N'i y'i den hɔrɔnmɔ a bɛ jɔn bila maaw cɛ ma. Walahi. Ayi i t'i sa fiyewu n'u ma ji don i ɲɛ la o. Tiɲɛ don. Mɛ a tɛ nin ye wa. An balakaw. Ayiwa. Lemuru tasa b'i da npogotigi falen kun ni sunkalo sera Mali kɔnɔ i b'a fɔ jinɛw de bɔra bin na ka na. I b'a bɛɛ ni denbadɛri ye o falen don tɛku. Ala ni kira. Sunkalo yɛrɛ waati la. Lemuru tasa d'a ma kelen kelen kun n'u ye jama kolilen u bɛ lemuru bara kelen da u tɛgɛ kɔnɔ ka asɛti lelege ma ka t'u jɔ ani wula. O b'a tigɛ. Lemuru bɛ yan n yɛrɛ bɛ yan. Alahu akubaru. Ni lemuru ma sa dɔrɔn a yɛrɛ bɛ sa. Siga t'a la. E y'i den labɛn ka bɔ débardeur b'a kan na fini min b'a la kabi a bɔtɔ du kɔnɔ e y'a dɔn Ala kutala de bɔtɔ. Walahi walahi. O tuma n'o ye tile dama k'o la. Lemuru tasa kelen a bɛ na ka na 3000 d'a ba ma a ba b'a fɔ e zoli ye dugawuden ye. Awɔ k'a ka sugu jara. Asike. Kɔrɔkɛ minnu bɛ du kɔnɔ olu bɛɛ bɛ danga nɔfɛ. Tiɲɛ. Ɛ ni wari bi sɔrɔ ten a bɛ ɲa. A ti ɲɛ. A bɛ nin cogo de la. Alahu akubaru. Naam. أو كمن جامع أمه في بطن كعبة في رمضان. A ye kuma denw fɛ k'u ka bulon haramu. A ye kuma u fɛ u ka bulon ye k'a to yen. Tiɲɛ. A ko bulonmunɛ jurumu. A ko a bɛ i b'a fɔ maa min ye jɛnɛya kɛ alikama kɔnɔ sunkalo tilegan fɛ a woloba la k'a n'o bɛɛ de ka kan. Allah. Allahu akubaru. A ma ban. Walahi a banna. Bulon ye kojugu bɛɛ kun Est-ce ye. Naam. Walahi a banna. A ko a jamakulu a 7nan. Naam. الشيخ الزاني. A ko sijɛ tulonkɛla. Allah. Sijɛ jɛnɛyakɛla. A ye Allahu a ye mankan da dɔɔnin a ka nin lamɛn. Mais V8 min kun bɛ V8 min kun bɛ bariso da la Buwaja ka V8 tɛ yan. O don. Parado min kun bɛ bariso da la Buwaja ta tɛ yan. Tiɲɛ. Denni kun bɛ V8 min kɔnɔ surɔ npogotiginin san 12 b'a kɔnɔ. Tiɲɛ. Buwaja dasi jɛlen ka V8 tɛ yan. A don. Denni san 15 de b'u kun. Walahi. An na Ala sɔrɔ yen. Kuma ye nin de ye. Nin don. Nin de bɛ jamana nin de bɛ jamana segin a sentigɛ. Walahi. Naam. لعنته سبع سماوات ومن فيهن مع ملائكة حتى حيتان في بحر. A ko sijɛ jɛnɛyakɛla. Aya. Ala ko san fara 7 y'o danga ani dugukolo. Tiɲɛ. Mɛlɛkɛ minnu bɛ sankolo la. Aya. Ani ji kɔnɔ jɛgɛ minnu b'a la. Ala k'o bɛɛ y'a danga sijɛ min baara ye tulonkɛ ye ka taa. Allah. A bɛ jɛnɛya kɛ denmisɛnninw. Tiɲɛ. Sijɛ min baara ye o ko Ala y'i danga de. Est-ce que. Naam. والثامن. A ko a jamakulu 8nan. Tiɲɛ. تارك الصلاة. A ko seli waati 5 tobaga. Ɔ ne y'a fɔ a ye o n ko dɔ sigi bɛ haloli la o ma seli hali sɔrɔ. Walahi a ma seli. Bi tile in tɛ dɛ an bɛna ba sisan an bɛ nin bila an bɛ seli daminɛ. Aya. N'i y'i seli sa juru tɔ min b'i la o sara dɛ. O ka kan. N'o tɛ min fɔtɔ don nin don dɛ. Aya. Naam. لعنة الله والقرآن والتوراة وإنجيل والزبور. A ko seli waati 5 toba kuranɛ y'o danga. Zaburu y'o danga. Furukana y'o danga. Tawurata y'o danga. Allah. Ni nin bɛɛ y'i danga i ka ko ma ban. Ala baara tiɲɛna. Naam. والتاسع. A ko a 9nan. البكيل. A ko tɛgɛ ma gɛlɛn. O man di an yɛrɛ jeliw ye dɛ. A ma ban. Bakilu man d'an ye sen dɛ. Jeliba taa min fɔla an ma sɔrɔ a la. Ala ka n'o bila dɛ Ala k'u minɛ. Ala kana an sɔrɔ a la. Ya Rabbi. Naam. لأن البكيل بعيد من الجنة وقريب من النار. A ko Ala ye bakilu danga n'o ye tɛgɛ ma gɛlɛn ye. K'a yɔrɔ ka jan. A n'a ka kan. Ala ka alijinɛ la. A n'a ka A kan. ka surun tasuma la. A ka jan Ala ka maa ɲumanw na. A ka jan Ala ka hinɛ bɛɛ la. A n'a ka kan. Naam. Tiɲɛ. وبعيد من رحمة الله وصالحين. A yɔrɔ ka jan Ala ka hinɛ la a yɔrɔ ka jan Ala ka maa ɲumanw na. Allahu akubar. Naam. العاشر. A ko a jamakulu 10nan o don wa. Naam. من قتل المؤمنين متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. A ko ni maa min y'i tugu ka silamɛ kelen fa. Tiɲɛ. K'i tugu ka mumini kelen fa. Tiɲɛ. Tugu yɛrɛ bolo ma. Naam. Ala ko sigiyɔrɔ foyi t'i la tasuma ɲagalen kɔ lahara. Allahu O akubar. tuma na sisan. Aya. Maa minnu nana. Naam. K'u nana mɔgɔw tuubi. Naam. Kɔrɔ fɛ yan. Tiɲɛ. Muti yan. K'u nana maaw tuubi. K'olu tɛ silamɛ ye. A y'u wele ka na. Aya. Ala ko O tɛ na. n'i ye silamɛ kelen faga Naam. ko sigiyɔrɔ t'i la jahanɛmɛ tasuma kɔ. Walahi. O tuma minnu bɛ bɔnbu ci maaw cɛla ni Ala tɔgɔ ye dun. Olu pɛrɛdi la. Tiɲɛ. Minnu bɛ mɔgɔw ka ɲɔjiginna jɛn ni Ala tɔgɔ ye dun. Olu t'a la sa. Pɛrɛdi la. Minnu bɛ mɔgɔw ka baganw faa ni Ala tɔgɔ ye dun. Tiɲɛ. K'i den faga k'i ka du ci ni Ala tɔgɔ ye. Walahi. Ala ko n'i ye silamɛ kelen faga k'i sen tɛ alijinɛ ko la. Allahu O tuma olu y'u ka kalan kɛ min? Tiɲɛnikɛlaw don. Walima o ye silamɛ sugu jumɛnw ye? Sugu ma dɔn. O tuma alisilamɛw. Naam. Silamɛya kɔrɔ min bɛ anw fɛ yan an y'a fɔ a ye o ye leader de ye o. Tiɲɛ don. Isa Tarawele bɛ yan burankɛ don. Leader. An b'a fɔ k'a barika da. Naam. Groupement an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin kun ye an ye Mutugula an karamɔgɔ a Sheikh Amadu Sidibe ale ka mawuluduba kɛnɛ kan min kɛra desanburu kalo la san 2020. An b'a ɲini Ala fɛ mawuludu in tile kɔnɔna na baara minnu kɛra Ala ka a kɛ baraji ye k'a ɲɛsin a ma. Basigi ni bɛn ni kelenya Ala k'o sabati an ka jamana in kɔnɔ. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuhu. Kurasi asimika.